ana lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ garanke nin y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan a dabɔra wale ɲumandɔn foli bɛ ta ka ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ garanke bi ye alamisa bi ye juin kalo tile 12 kalo bɛ ka dɛbɛ dɔɔni i b'a fɔ ko musokɔrɔ kɔɲɔ garanke min ye samiyaban ye o tuma ale fana kunkan bɔra nka ji kɔni garanke an tɛ k'a ye kosɛbɛ izani kelen bɛ ka kɛ cogo min na garanke o tuma min ye kamanagan bɛ yen jatigɛ bɛ yen sabu n y'a sɔrɔ maakɔrɔba dɔw la ko ni mangoro bɔra san min na ko jiko mangoro dun bɔra ɲina dɛ a jatigɛ banna dɛ sabu n'i ye sɛnugu jɔlen garanke kala b'a la o tuma ala ka dunkafa sabati nka dunkafa fana tɛ sabati abada garanke min ye ci ye fanko kɛ o tuma min ye cikɛlaw ka caya ɲɔsɛnɛnaw ka caya malosɛnɛnaw ka caya wa baarakɛlaw yɛrɛ ka caya ni baarakɛbaliw ye n'o tɛ ni baarakɛbaliw cayara jamana kɔnɔ garanke o jamana ka ɲɛta sabatili bɛ gɛlɛya o tuma ala k'an kɛ baarakɛla garanke alamisa e ni ne de bɛ bɛn kunnafoni balan kɔnɔ min ye kunnafoni bala ye kunnafoni di kɛnɛ don min ye jamana ka se ka kibaruya da jamanadenw tulo kan garanke min ye jamana ye a bɛ lahala min na k'o ɲɛfɔ maaw ye maaw de sigilen bɛ ka makɔnɔ k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Anderbukan na o tuma alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in na bi baara ale taabolo filɛ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo cɛ kelen bolo caman a n'a ka dɔnko a n'a ka suya min ye arajo jɛgɛfɔ officiel ye YouTube o fana ku b'a bolo sen kelen bɛ yan fɛ sen kelen bɛ yan fɛ a b'a ɲɛdɔn ne bi an wakili donnen don ɲɔgɔn na o tuma da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen bɛ e n'i ta ne ni n ta an kɛn bɛ k'a tila ten cogo la e y'i ta lajɛ ka ban ne yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ e ko cogo di Wajabatɛ ne ka karamɔgɔkɔrɔba ko bɛn o ni bɛn ko yɛrɛdɔn de bɛ o sinsin o ye tiɲɛ o la sa an bɛ min fɔ alamisa i ko n bɛ min kɔ ko n k'o kɛ pipipi o ye alamisa don ye olu b'o ka waati min o y'a sɔrɔ sɛbɛnkura b'an bolo an bɛ k'o walawala k'an bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen la kunnafoni o tuma alamisa nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 30 karamɔgɔkɔrɔba ni kalandenni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ mikoro la garanke i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nin y'an donkan ye hakili la lamɛnbaaw ye donkan faamu o tuma min ye sɛbɛnfura ye u kɔnɔ kumaw ka di bi taman an bɛ tila k'an sɔrɔ sigi kan an bɛ di ale ka yamaruya kɔnɔ Wajabatɛ an tun taara an fiɲɛni minɛ sisan an concentrelen ba an labɛnnen ni forme ye diɲɛ bɛɛ sigilen k'an lamɛn waati min karamɔgɔ Buwa an k'an tɛgɛ don garanke ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ joona ne bɛ n tɛgɛ don le soir de Bamako wuladala kunnafoni min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mayimuna Dunbiya an k'a ma ko Mayi Sarama sɛbɛnnikɛla garanke a ko min ye charte de la transition sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye ka segin a kan ni ka yɛlɛma dɔw don a baara la o tuma a ŋaniya taara min ye kunun conseil des ministres la sɛbɛnnikɛla ko garanke n'i y'a lajɛ Mali jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta garanke min kɔni ale bɛ sigi kan mun na nin waati la o ye k'a daminɛ fo ka taa bila 2025 n'an sera 2025 ye o tuma ni charte kura yɛlɛmana garanke ko bɛ yamaruya di a ma ni ka san 5 wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ n'a ye fo 2030 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin charte ko kuma mun filɛ n'o ye charte de la transition ye malidenw de y'u sigi ni ka a baara kɛ garanke n'i y'a lajɛ a baaraw kɔnɔ kuma caman fɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamanakuntigi ye i b'a ye k'a fɔ jamanadenw de ka sigi ka fɔ kɔnɔna la ni ka bɛn a ma garanke ni ka sira di a ma san 5 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu welela garanke ko maa ma fɛsɛfɛsa ko ye bɛɛ lajɛlen welela ka bɔ Mali kɔrɔ ani Tilebin Keɲeka ani Baɲanfan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ wɛrɛ kɛra n'o ye Assise nationale de la refondation n'o kɛra an ka jamana in kɔnɔ k'a daminɛ kalo tile 27 n'o ye décembre kalo ka taa bila tile 30 la san 2021 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Assise nationale de la refondation i b'a ye k'a fɔ cɛ ni musow de yer'o fɛnɛ kɛnɛ kan ni ka kuma Maliko la u ye fɛn minnu bɔ u kun n'u kan cɛ o de ye jamana yɛrɛ bɛ taabolo min na jamana basigilen tɛ jamana ka kalan juguw ɲɛdonnen bɛ an na bamanciya wale bɛ jamana kɔnɔ fangakɔrɔw ye degun minnu sɔrɔ yaasa o degun kana na fangakuraw kan min ye gɛlɛya minnu ye fangakɔrɔ sɔrɔ yaasa fangakuraw kana o gɛlɛya sɔrɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen k'an ka basigi don jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn ko
jamana i b'a fɔ ko sɛbɛnfura min ye jamana ka sariya sunba ye n'o ye constitution ye an k'a lajɛ an ka yɛlɛma don o la jamana masakɛkɔrɔw y'a lajɛ k'o ta ka dɛsɛ garange min ye jamanadenw ko k'a bila sabanikɛla ko min ye Ibrahima Boubacar Keita ale bɛ tiɲɛ sɔn an bɛ nkalon so ale yɛrɛ ye constitution ta k'a bɛna yɛlɛma don a la u k'a ko bɔ k'a bila sɛbɛnikɛla ko a y'a bila sɛbɛnikɛla ko garange min ye jamana in ye a kalayara waati tɛmɛn'o la i b'a ye k'a fɔ constitution yɛlɛmani jiginna maa caman kɔnɔ nka u dɛsɛra k'a kɛ min ye général d'armée n'o ye Assimi Goïta ye ale kɔni y'a ta garange ni k'a da jamanadenw ɲɛkɔrɔ bɛnkan kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni diyagoya ye jamanadenw kɔni y'u ka hakilinaw ta k'o di garange ni ka don gundo soni kɔnɔ sɛbɛnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ko in kɛra jɛlenya kɔnɔ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma ni ka don ka constitution kura ni k'o wote juin kalo do tile 18 san 2023 jamanakuntigi ale y'a promulgué ni ka sɔn k'a yira jamanadenw na k'a yira k'a fɔ constitution kura a donna faso Maliba kɔnɔ juillet kalo tile 22 san 2023 k'a daminɛ o don ka na bila an bɛ don min na ko bi Mali bɛ ka ɲɛnɛmaya ni constitution kura de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ye paraɲɛ belebeleba ye a ko ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko jamanakuntigi garange jamanadenw ye san 5 mun ta ka d'a ma n'o bɛ ban 2025 ko n'o banna dɛ charte bɛna yɛlɛmali kura min kɛ dɛ garange conseil des ministres sariya mun yamaruya mun di o tuma min b'a to sigi ka fɔ wɛrɛ bɛna se ka kɛ garange b'a ye k'a fɔ n'o kɛra a ko min kɔni charte kɔnɔ kuma ye garange b'a ye k'a fɔ u bɛna fanga min di jamanakuntigi ma o de ye san 5 wɛrɛ ye o tuma bɛɛ k'i sigi a kan dɛ Mali jamanakuntigi n'o général d'armée Assimi Goïta k'a bɛ jamana in kunna fo 2030 Mali jamanakuntigiya la bɛnkɛr'u ma sɔnkɛr'u ma wa baara mun bɛna kɛ abada ko maa tɛna baara kankɔrɔ sɔsɔrɔli kɛ garange b'a ye k'a fɔ k'a baara kura a nu bɛna don don n'a nataw la Mayimuna Dunbuya nin ye ale ka kuma ye an ye min bɔ sɔri de Bamako kɔnɔ bi bɔli don i tigɛ don Bɔlebatɛ n bɛna n tɛgɛ don i tigɛ don n tɛgɛ ma don n bɛ bɔ ni Akila Nouvelle Libération n bɛ bɔ ni o ye o ko tɔgɔ di a kumanen don kumana fɛn min kan jumɛn a bɛ ka kɛ sangaw ka dugukolo kan région kura don namu a tako 26nan o de ye nin n'u ko a ma ko 26e édition de la 15e de l'environnement o don k'a bɛ ka kɛ san o ye Mburanakaw ka dugu ye baara in ala la k'u kɛ mɛ k'a programme ta k'a bila cogoya min na ala la ko baara camanba de ko de bɛ kɛ a kɔnɔ ka maaw la kunnafoni k'o bɛ kɛ a kɔnɔ yakuma b'a la ka yɔrɔw la nettoyer k'a jɛ k'o bɛ kɛ a kɔnɔ ateliers bɛ k'a kɔnɔ n'o ye atelier formation ye k'o bɛ k'a kɔnɔ maaw bɛ ɲɔgɔn yew fana kɛ k'o bɛɛ lajɛlen ye k'o bɛ k'a kɔnɔ yasa a ko bɛ don ba la cogo min na tarata don juin kalo tile 3 président min n'a bɛ commission d'organisation kunna n'u ko a ma ko Seku Kɔnɛ ale ni directeur adjoint min bɛ AEDD la n'o ye Mahamadu Gumane ye k'u taar'u sigi kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ bɔn ni maa min ka baara kɔni kɛr'o ye i bɛ kofɔ i bɛ dɔn u taar'u sigi u kɔrɔ fɛn kuma min bɛ u kun n'u kan cɛ kunnafoni na u y'a bɔ k'a da Seku Kɔnɛ commission ɲɛma a kɔni y'a jira ko ni tako 26nan min n'a bɛ ka kɛ sankaw fɛ yen ala la ko a ka taa kɛ yen nɔ a miiri bɛɛ lajɛlen bɔra olu ka ministère yɛrɛ la yakuma b'a la n'o ye ministère l'assainissement kosɛbɛ donc k'a bɛɛ lajɛlen bɔra olu la baara caman ko a bɛ kɛ a kɔnɔ i bɛna ye président a ka kuma la n'o ye commission d'organisation ɲɛmaa ye ko nin baara belebeleba in ala la ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko a bɛ to ka kɛ juin kalo tile 5 n'o ye journée mondiale de l'environnement ye ani juin kalo tile 13 journée internationale de lutte contre la désertification et la sécheresse tiɲɛ yɛrɛ la k'u n'u ka jama bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ min kɛ yasa nin ko a bɛ se ka don ba la yasa yɔrɔw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ja bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an bara cogoya min na sigi a bɛ se ka diya nin tako 26nan min filɛ nin ye temi ko ayiwa international temi min taara yakuma b'a la k'i bɛna ye n'u y'u sɔnni sigi a kan ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ sigi a bɛ se ka diya cogo min na mana cɛjugu k'o bɔ an kɔrɔ pewu
o de la juin kalo tile 5 ko o de taara ka sigi kɛnɛ kan yaasa u bɛ baara k'a ka sango san o la sa yaasa sigi bɛ se ka diya ja bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen 17 juin ko ni tile 2 ko a bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na sabu a bɛɛ lajɛlen baara k'a bɛ bila minɛn kelen de kɔnɔ yafama b'a la Segu Kɔnɛ a ka fɔ la yɔrɔ tiɲɛnen don ni mana de dɔwɛrɛ t'an ka nin fila manani ninnu Buwa tɛ ko a kɛmɛ ka yɔrɔ tiɲɛ ko a bɛ ɲini ka an ka Sɛnɛgali dugukolo yɛrɛ tiɲɛ mana ninnu filɛ ko a bɛ kɛ sababu ye ji n'a kan ka walankata ka taa ko a tɛ taa a bɛ sira da o ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye ka bɔnɛ kisɛbilen k'o si an na o la sa n'i y'a ta ka den ɲɛkɔrɔ san 2023 Bamakɔ district la sa i bɛna ye ko 2,7 millions de mètres cubes alala ko o mana cɛjugu dɛ ko de jateminɛ kɛra an fɛ Bamakɔ district la yɔrɔ ko ye dégâts ye dɛ mana dun tiɲɛli kɛ fɛn yɛrɛ don k'a dama tɛmɛ n'an bara ko fo ka taa se min ma o la sa k'u bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa dan bɛ se ka kari nin na sigi bɛ se ka jɛ cogoya min na 2024 la o la sa a mana cɛjugu k'o fana cayara koyi i bɛna ye a bɛ 5,000,000 a n'a kunkanfɛn k'a b'o de ko fɔ ko n'i y'o sarada k'o bɛ 13% de ko fɔ yakuma b'a la mana cɛjugu a ka waleyaw la mètre cube la alala ko nin waati laban ninnu na ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ji walankatali ko a ye tiɲɛliba kɛ n'o kɛra san 2024 o kɔnɔna la ji a ye tiɲɛli belebeleba kɛ ji tɛ se ka taa tacogo la u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma olu ka nin sigi ka kɛ ani ka nin baara kɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi ja bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an bara cogo min na dugukolow bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ɲuman ye cogo min na pɔsɔni kana don dugukolo la ko in bɛɛ lajɛlen o bɛ o de kan sɛbɛnfura nouvelle libération n y'a f'i ye cogo min an y'a bɔ o kɔnɔ Den Kulubali ale ka sɛbɛnfura don Grand hali bi bɛ ko min o ma ban ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Dawuda Sangare Grand a ko an ka to sira tɔ gan an ka taa cour d'appel de Bamako min ye nin kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye Pankuru Sango Surasiw ka kɛlɛkɛminɛn Sango Grand nin kuma in bɛ sen na hali bi sɛbɛnnikɛla ko a ko kunun tun ye don dɔ ye n'o tun ye araba ye Grand i b'a ye k'a fɔ kalo tile 11 o tuma kiiri kɛnɛ sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ ko jalaki tan bɛ k'u sɛgɛrɛ Grand olu bɛ ka ɲininka dɔɔni min ye Madame Buware Fili Sissogo ye ale de tun ye sɔrɔ ni nafolo minisiri ye nin baara ninnu bɛ kɛ waati min na Ibrahim Boubacar Keita ale tile sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kiiri sera kundama min na bi Grand i b'a ye k'a fɔ bamanankɛ dɔ ka kuma don ko sɛdennin bɛna to sɛkili kɔnɔ ka kuma nin kuma in fɔra bamananw ka lajɛ dɔ kɛnɛ kan tiɲɛ tɛ ka fɔ bamankɛ dɔ dimine sera ka wuli k'i jɔ a ko sɛdennin bɛ to sɛkili kɔnɔ ka kuma bamankan o b'a yira k'a fɔ ni tiɲɛ tɛ ka fɔ n bɛna tiɲɛ fɔ sisan ha tiɲɛtigi sɛbɛnnikɛla ko Grand i b'a ye k'a fɔ nin ko in a bɛ bila o bunakun kan sabu min kɔni ɲininkali ye a bɛ tile damadɔ bɔ Grand nin kɛnɛ in n'i y'a sigilen a bɛ ka sigi tiɲɛ ni nkalon de ɲinini kama maa minnu ye tiɲɛtigiw ye k'u bila tiɲɛ minɛn kɔnɔ an ka se ka bɔ nkalon kɔnɔ sabu jateminɛw y'a jira k'a fɔ Grand min kɔni nafolo majɛ dɔw kɛra min ye faso ka wari n'o y'an ka impôt n'an ka taxes ye Grand a na kɛ ni dɔw nɛɛmu na k'a sɔrɔ o ma don minɛn sanko la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta caw i b'a bila caw Dawuda Sangare Grand a y'a jira k'a fɔ min ye Madame Buware Fili Sissogo Grand i b'a ye k'a fɔ a da magara cɛ 2 tɔgɔ la a ko min kɔni ye seereya ye k'ale mago bɛ fɛn mun na u k'ulu wele ka na Grand n'o ye premier ministre kɔrɔ dɔ ye Umaru Tatamuli ko k'a wele ka na sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye minisiri kɔrɔ dɔ fana ye n'ale ka baara kun ɲɛsin bɛ budget ma ministre délégué du budget ni o ye Madani Touré ye o Madani Touré Grand ko k'o fana wele ka na k'o fana bɛ dɔ dɔn
seereya kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko nin tɛ ninnu ka wele ko fɔlɔ ye koyi a ko hakili lajiginna min ye Umaru Tatamli ye grand que ale yɛrɛ delila ka ɲininka min ye avril kalo tile 18 tɛmɛnen o tuma ɲininkali kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ aw mago mana jɔ n na waati o waati n ka jamana de mago bɛ n na n bɛ n ka jamana ka bolo kan n bɛ na aw ka wele jaabi o tuma ko n bɛ min fɔ aw ye ne tɛ n yɛrɛ bolo n bɛ baara dɔ la o bɛ Canada dugukolo kan o tuma min ye Canadakaw ye n bɛ olu fana ka yamaruya kɔnɔna la o tuma ni aw mago sera an ma n'a ni olu fana ka baara donna ɲɔgɔn na o tuma an b'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali kɔnɔ n'o tɛ n tɛ n ban ka na fiyewu ale tatɔ la ale y'o fɔ a ɲininkara ka tɛmɛ dɛ a bɛ ka wele ɲininkali filanan na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Madani Ture ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye ministre délégué ye du budget ye o tuma min kɔni ye ale fana ɲininkara ka tɛmɛ ale fana taara ka taama la ale taara jamana min na o ye Komɔri ye a bɛ kɛ n'ale fana bɛ baara la Komɔri nin wagati la ale fana tatɔ la ko o tuma ni aw mago jɔra n na waati o waati ne tɛ se ka n ban n ka jamana ka wele ma a ye n wele n bɛna wele jaabi nka n bɛ baara min na Komɔri jamana kan ni olu fana mago bɛ n na o tuma n'i ma se ka na a ta a ka hakilina kɔnɔ a y'a faamu ni hakili ye ban tɛ ale fana y'o fɔ grand que min ye nin ministre premier ministre kɔrɔ ale ni ministre du budget délégué olu ka surunalidonbaw y'u kanto grand que k'a yira k'a fɔ k'u n'o araba o tuma k'u na ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ni maa fila ka na o tuma k'u bɛna jamana mago b'u la u bɛna ka na seereya mun kɛ k'a seereya nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ sabu u bɛna tiɲɛ fɔ ni ka maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na sabu maa minnu bɛ yen grand que b'a ye k'a fɔ kumaw de daminɛna karatatata madamu Buware Fili Sissogo min ye Mahamadu Kamara i b'a ye k'a fɔ kumaw daminɛna grand que sɛbɛnnikɛla ko a ko wariko kuma min bɛ nin ko in na wariko kuma in a man di kosɛbɛ miliyari kasabi caman fɔlɔ min ye miliyari 15 ye pankuru saniko kuma miliyari 100 grand que ni ka t'o bila garanti la i b'a ye k'a fɔ miliyari 100 ko kuma bɛ yɔrɔ yɔrɔ la grand que k'o kuma tɛ se ka bila ten sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana ale ka kiiritigɛlaw ye olu kɔni ye yamaruya bɛɛ lajɛlen di parquet ma parquet k'a fɔ min ye premier ministre kɔrɔ ani ministre du budget délégué k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ bi kunɲɔgɔn kalo tile 19 u ka ye cour d'appel la alamisa nata o tɛ bi kunɲɔgɔn ye le 19 juin u ka ye cour d'appel la sabu n'olu ma na k'o don baara ko kun t'a la olu ka kuma o kuma k'u sigilen bɛ k'o de makɔnɔ min ni min fɔra u bɛ min don a la grand que k'u da don a la min ni min fɔra tiɲɛ don wa nkalon don wa u ka dɔ fɔ a la sabu a waati u bɛɛ lajɛlen tun bɛ gouvernement kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin pankuru sanko kuma ka taa bila kɛlɛkɛminɛ sanniko kuma la grand que min kɔni ɲɛna san ye a ko dɔ bɛ dugu bila dɔ bɛ dugu bila dɛ n'a da man di le fan fɛ e ɲɛna dugu bila lamini filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate mɛ n tɛgɛ don reflet d'Afrique mun bɛ yen kuma kɛra sanubɔyɔrɔ ko k'a baara ɲɔngiri ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 fo septembre tile 30 san 2020 o sera ka ban sera dɛ cikan bɔra ministre de da ministre des mines nin kuma k'a lase ni communiqué ye communiqué min ni a yanga ka bon kojugu ko dɔ wɛrɛ tɛ sanubɔ baara ko n'o ye a bamanan sanubɔ sira ye ko u k'a jɔ yafuma b'a la ka sabu kɛ waati o waati samiya mana se ko u b'a fɔ ko baara in ko a ka jɔ k'a dun y'a ɲini a jɔli ka daminɛ juin kalo tile 15 ka taa bila septembre kalo tile 30 la san 2025 nin sariya min talen filɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ ko ye ko u ye arrêté min bila n'o ye ayiwa sariya sɛbɛn ye 2015 1907 MATD, MSPC, ani MEADD, juillet kalo tile fɔlɔ san 2015 communiqué in na i bɛna ka na ye min n'a dara kɛnɛ kan mɛ kalo tile 25 29 san 2025 ko dɔwɛrɛ tɛ wo ye k'u filɛ ka sira min ta nin ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ sanubɔ a ko a baara u bɛ se k'a don bɛrɛ la cogoya min na yafama b'a la o tɛ dɔwɛrɛ ye ani maa minnu fana b'a baara olu ka se ka lakana maa minnu kɛn bɛ ka sigi a sigida la olu fana ka lakana k'a ko bila ne o minɛn de kɔnɔ n'o tɛ kojugu wɛrɛ tɛ ko ye o la sa nin baara in a ɲɔngirili ko olu b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan
ni samiya bi se sango sa samiya k'olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ nin baara in ko a ka jɔ ministre de min a ye wele bila ka se ayiwa baara in bɛ ka kɛ yɔrɔ min a dugutigilakaw a diinɛtigiw a maire u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ u ka fara u kan baara in a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na wa maa mana to k'i b'u kankɔrɔ bɔ buwa ni fɛn min bɔra la bɔnɛkisɛ bilen ta ye walasa ko u bɛ ayiwa duwawu kɛ ayiwa minnu ye kasara sɔrɔ a ko la ka tɛmɛ yafuma b'a la u ni gouvernement yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ olu ye nka nin baara in bilalen ko waati de don k'a fɔ ko bada k'o tɛ koyi ko dɔwɛrɛ tɛ yɔrɔ in bɛ se k'a kana cogo min adamadenw fana n'i bɛ se ka lakana cogoya min na k'a bilalen bɛ o de kɔnɔ u kana bila ko wɛrɛ la Isufu Mayiga a ka sɛbɛn de ye nin n'a bɔra Reflet d'Afrique Buwa Jabate ko fali ye tulo sɔrɔ ko fo gere kabako dɛ sisan n bɛn'i ladon n bala dayɛlɛlen i tɛgɛ don i ma foyi fɔ ni cɛ tɛ joona ne bɛ n tigɛ don min ye Espérance de Bamako donc i b'a ye k'a fɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye Musa n'o ye Musa Jara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye duntulu mana ban donc gɛrɛ bɛ kɛ mɔnitulu la a ko an ka taa Kidali sɛbɛnnikɛla ko donc n'i y'a lajɛ maa minnu tun bɛ masakɛya la Kidali donc olu kɛ bɛ min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ dunanw ye bi sɛbɛnnikɛla ko olu kɛ bɛ min ye tunkarankew ye bi olu kɛ bɛ kɛrɛfɛmaw ye bi donc ala ni olu yɛrɛ ka kɛwale jugu u ka ŋaniya juguya n'o ye Aligabas Ag Intala sɛbɛnnikɛla ko ne nin tɔgɔ in kofɔra a bɛ maaw hakili lajigi cɛ dɔ la sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'a lajɛ cɛbaw bɛ mankutu duman min ye nin cɛ in ye nin tɛ cɛba ɲuman ye koyi nin ye jamana cila de ye maa min ye ŋaniya juguya ta k'a ka jamana sɛgɛrɛ n'o ye Aligabas Ag Intala i b'a ye k'a fɔ n'ale de tun bɛ masakɛya la Kidali o tuma ale kɛ bɛ bi tunkaranke sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jamana jumɛn na o de ye Algérie ye Mali ni Algérie an bɛ dancɛ bɔ min ye a taara min ye a dɛmɛbaw fɛ sabu ka dɔgɔ bɔ kuma la Algérie jamana donc olu kɔni bɛ bɛnbɛnbɛn ni janfa la ni ka Mali k'ale janfa ni ka tugu ni Bamanciw kɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min ye Aligabas ye o tuma min kɔni ye a na kɛ ni yenkaw yɛrɛ don sabu n'i ye ko taabolo yɛrɛ lajɛ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ tuma min u b'u ka danajuguya la min kɔni ye Algérikaw ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu ka dɛmɛ ni dɛmɛ o de tun bɛ ka ta ni ka ni maa kofɔlenw sɛgɛrɛ a ko tun bɛ ka mun ni mun de kɛ Kidali ale dugukolo kan sɛbɛnnikɛla ko donc min ye o diyaɲɛ ko tun bɛ ka kɛ n'o ye sanu bɔyɔrɔ ye sanu mana bɔ maa min tun y'a masakɛ yɛrɛ ye a ka wari k'a sago ye o de ye Aligabas Ag Intala ye o tuma min ye o tarakira ka bɔ a bolo u ma tɛmɛ ka bɔ yen donc min ye impôt ye i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min man'u ja u bɛ t'u tigɛ ja ko o l'impôt sara ale de tun b'o wari fana kimeru u ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye dugu ye a ye nin kɛ yan fɛ a ye nin tigɛ yan fɛ a ye nin jɔ yan fɛ a ye nin kɛ tan n mago bɛ ɲaamɛ sogo la bi n mago bɛ bakɔrɔni sogo la Aligabas Intala ale de tun kɛ bɛ k'a yɛrɛ kɛ masakɛ Kidali n'ale ye min fɔ o de don n'a ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ san caman dɛ ayi sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali armée ye o de y'o ja sama ka bɔ a la donc ni ka Kidali tigiya ka bɔsi a la ale min tun kɛ bɛ ka Kidali tigiya tan nkalon kan min ye Mali kɛlɛkɛcɛw olu de ka baara o ye tiɲɛ ye min ye o Aligabas ye donc ale de dɛsɛ bɛ ka a sigi bi o tuma a ye lettre dɔ kɛ lettre in kɔnɔ kuma bɛ mun fɔ donc ni k'a ɲɛsin Turki ale jamanakuntigi la k'a jira k'a fɔ ko ni Turki ma Mali dɛmɛni dabila i ka da la k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw k'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ko ka alisilamɛw fa ko Turki ye alisilamɛ jamana ye o tuma ko min y'a jamanakuntigi ye n'o ye Turk Erdogan ye donc i b'a ye k'a fɔ k'ale ye maa basigilen ye k'a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin alisilamɛw ma o tuma min ye Erdogan ye donc k'a mun na k'a bɛ ka Mali dɛmɛ nin de ye Aligabas Intala ale ka kuma ye n'u b'an dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Turki ye donc ale ka drone bɛ Mali la min ye drone belebelebaw ye ni ka banbaciw ɲini k'u ni diɲɛ fara i b'a ye k'a fɔ min bɛ jamana in kɔnɔ dɛ o de kɔnniya filɛ nin u la dɛ a na kɛ ni Algérie de ye ci don a da dɛ a ka nin baara in kɛ nin ma fɔ ten koyi nin ye cibolo sira baara ye donc sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Aligabas Ag Intala ye mun na a ye nin lettre in ci Turki ma ɲininkali to min bɛ yen mun na a ye nin lettre in ci o tuma min ye Algérikaw de y'a dɛmɛ wa donc walima maa wɛrɛ jumɛn de bɛ dibi-dibi la k'u kɔkɔrɔma don sabu an bɛ don min na ko bi Kidali tigiya minɛlenw la o tuma min kɔni u jɛnsɛnna dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛɛ bɛ Algérie ka masaya kɔnɔ bi
mali dugukolo kɔni k'a fɔ k'i b'u ɲini ka ye grand que ko kuma t'a la sabanikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ k'u kalifalen don Algérie la o tuma u ni Algérie dongo don u na dabali kura dɔ boloda o tuma k'u bɛ ko kɛ a tɛna ɲɛ sɔrɔ mali bɛ dabolo mun na bi k'a fɔ k'i bɛ tɔɔrɔ jugu ta ka mali sɛgɛrɛ mali kunu ni mali bi o tɛ kelen tɛ dɛ k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la min ye Erdogan ye k'ale y'a ka kanubaga yira ka ɲɛsin mali jamanakuntigi ma k'a ɲɛsin malidenw ma k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min binna mali kan mali m'a kɛlɛ ɲini dɛ mɔgɔw de nana diyagoya mali kan ni kana anw sigilen tɔɔrɔ min ye jamanadenw ye k'u tɔɔrɔ min ye civiliw ye k'u fa ka sɔrɔsiw fa Erdogan b'o dɔn ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan o tuma Erdogan kɔni y'a ka kanubaga yira mali kɔnɔ n'ale ma mali dɛmɛ ka bɔ nin tɔɔrɔ kɔnɔ abada k'a tɛna mali minɛ k'a da ju a y'a kan di k'a bɛ sa n'o kan kelentigiya ye min ye Ali Gabasi ye ale kɔni kɛn bɛ misi o kɛlen k'i pan ka bɔ birilikɛla kunna garange ko bɛ wele ko cɛ sonsorolen min kɔni Ali Gabasi ye ale ni Algérie ɲɛmaaw ye garange k'u ka dabali wɛrɛ kɛ dɛ ko sinon u ye nin dabali mun kɛ ko ni jɔsen man golo fa dɛ o tuma ko min kɔni jamana in ye garange ka dala k'a fɔ k'a bɛ to kolo kelenya la o tuma min kɔni jamana ye k'a bɛ bɔ a jugu bolo Kidalikaw o tuma k'u bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi nin waati la ka dala k'a fɔ ko Kidali tigiya bɔsuru la o tuma ko n'u wulila ni sira wɛrɛ ye an na tila ka bɔgɔ d'u la min ka jugu ni ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Express de Bamako kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni an bɛ fɛn dɔw la min tɛ npogo ye o ye tiɲɛ ye Gwajabate ne de bɛ n tɛgɛ don tugun wa ko Titati mana na parti sagana o bɛ dabɔ o ye tiɲɛ ye o la l'indicateur du renouveau a kumana mun bɛ yen ko ka jugu kɛlɛ n'o terroriste ye général de division El Hadj Gamu k'a kun da dira waati la a ye dadeli a bila dɛ mangu mana mangu a y'a bila o banna pewu ayiwa ko Kidali a libéreli ka Kidali dugu o duguba a fan fɛ kɔrɔn fɛ yen k'a bɛɛ libéré ya kuma b'a la ala la an ka sɔrɔsiw n'o y'an ka cɛbaw ye olu kɛn bɛ ka dugu fan bɛɛ lajɛlen minɛ ya kuma b'a la général de division El Hadj Gamu n'a bɛ région na Kidali a y'i wele bila Kidali ye a dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u k'u sen bɔ nin jugu ninnu na n'o ye terroriste ninnu walayi k'u ka faraw la u t'u dɔn u t'an dɔn i bɛna ye ko a ye général Gamu a ye déclaration belebele de kɛ général ka kuma la a y'a ɲɛsin maa minnu na a ka population a sina k'i ɲɛsin olu la yɔrɔnin kelen n'o ye kɔrɔnfɛnma ninnu ka nkanbo gosi ya kuma b'a la ko population ko bɛɛ lajɛlen k'i mabɔ nin jugu ninnu na hakile ninnu jɛrɛjɛkuru jugu de don u tɛ foyi la binkani ko ani maa fa ani ka mugu pɛrɛnta bila baw ye nafa jumɛn b'o la ko bɛɛ k'i sen bɔ a la ko peuple ala la ko ɲɛma ko a ka tiɲɛ fɔ a ka dugudenw ye k'o ye ɲɛma ka baara de ye wa ɲɛma k'a ka kan k'o kɛ ya kuma b'a la k'u k'a dɔn ko Kidali Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen k'an degunna koyi k'an tɔɔrɔla koyi n'a fɔra k'an bɔra bolo la ko nin jugu ninnu de bɛn'u fereke an na k'u daji to an da an k'a kɛ tan an k'a bɔ tan k'u k'a dabila guerre nin tiɲɛ yɛrɛ la ko guerre a tɛ an yɛrɛ dama ka guerre ye koyi juguw de kɛn bɛ ka guerre ta k'o ɲɛsin anw na n'an k'u ma ko terroriste nin guerre in a ɲɛsinnen don population de la Gamu ka kuma la ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye population bɛɛ lajɛlen minnu filɛ kɔrɔn fɛ ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ale filɛ ka kuma min fɔ k'a tɛ ka juguya kuma ko sɛ tɛ fɛn jugu yugu ka k'a den kɔrɔ dɛ ko bɛɛ k'i mabɔ nin jugu kun kelen ninnu na ya kuma b'a la Gamu ka kuma la sa force armée malienne ko fɛn sugu bɛɛ lajɛlen de b'an bolo ka nin kɛlɛ kɛ ko fo ka s'a dan na wa ko ka sebaya ta ko marifa dɔw b'an bolo k'o tɛ sɔn char combat dɔw b'an bolo k'o tɛ sɔn doronin dɔw b'an bolo k'o tɛ sɔn avion dɔw fana bɛ yen o bɛ hali n'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ yiri ye k'o b'i dɔn o la sa ko donc u k'u hakili kɛ kelen ye ale kɔni bɛ min f'u ye k'u hakili lajigi général Gamu ka kuma don i y'a faamu b'a la ko population de k'i mabɔ ninnu na u kan'u kɛ u ko kɛ ɲɔgɔn ye wa n'u ka ɲɛnajɛ bɛ maa kana se bɛɛ k'i janto yɔrɔ la Igraki Doumbouya a ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ. Grand o ye Yakuba Doumbouya ye. Kosɛbɛ. An bɛ bɛnkɛ Yaku fo. Grand sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔ suruku ale kan jɛra. Kojugu. Grand o tuma an bɛ taa an bɛ tila ka segin ka na. Ni Ala sɔnna. Kunnafoni ale tɔ bɛɛ. Kosɛbɛ. Gwajabate. Namu. An nana sɛgɛnnafiɲɛbɔ an seginna k'a don. O kɛra. O la sa. Namu. Sisan kɛnɛ bɛna d'i ma ka balan dayɛlɛ k'a bila.
grand ke ma foyi fɔ ni cɛ tɛ Mali flash sɛbɛnnikɛla ye Sidiso grand ke a ko an ka taa Banakabugu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin funankɛni ye n'o ye san 30 dɔrɔn grand ke n'ale Niger ka ye faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko munna ale y'a yɛrɛ fa sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra kiniko belebeleba ye min ye Banakabugu commune 6nan la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ seliba n'o tun ye juma tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko a ko alisilamɛw jɛra ni ka taa seli kɛnɛ kan min ye jɔko 2 ye ka se k'o boloda ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka san bɛɛ kɛ n'o tuma ni ka kan bɛɛ da sɛbɛnnikɛla ko min ye alisilamɛw olu kɛlen ka misiri sira bila ni k'u kunda so kan bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen bɛ ni ka taa Ibrahim ale ladege ni ka taa layafa kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye alisilamɛw b'o o baara la tuma min na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin funankɛni o tuma ale kɔni filɛ k'i molaki ni ka yɛlɛ misiri sanfɛ ni ka jɔ ka yɔrɔw lajɛ a ɲɛ b'a la tuma min na jama lankolonyara misiri kɔnɔ maa ɲɛ t'a la ŋaniya mun b'a kɔnɔ a bɛ se k'o kɛ nin waati o tuma k'a dan n'a yɛrɛ ka miiri n'a ye a sina ka wuli k'i jɔ fo misiri legelege la grand ke nin ka sin ka dugumana lajɛ k'a ɲɛ tugu dɔrɔn ka sin k'a fili ka jigin pep sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nin funankɛni ye a tɔgɔ ma sɛbɛn a yɛrɛ la k'a fɔ Niger ka don a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Mali kɔnɔ yan o tuma a kɛn bɛ Maliden ye grand ke min kɔni a binkan bɔlen o ma dogo maa labada maaw kɔni sina ka wuli ka se ka yɔrɔ in magɛn min ye misiri kɔnɔna ye ka sin k'a lajɛ o tuma bɛɛ lajɛlen sina k'i bolo da i kun min ye funankɛni ye a dɔnni don nka maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ɲininkali 2 kɔni kɛra maa bɛ se ka kɛ dɔrɔgu tala maaw ɲinɛ ma o tuma k'a yira k'a fɔ dɔrɔgu de tun b'a kɔnɔ wa walima hakili wasi de y'a sɔrɔ wa grand k'i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni ye ɲininkali kɛ nka maa tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ y'a yira k'a fɔ u t'a dɔn ni hakili wasi ye u t'a dɔn ni dɔrɔgu ta ye nka maanifin bɛ se ka yɛlɛma su ko ni dugusajɛ cɛ i b'a sɔrɔ a donna nin dɔ la n'o tɛ maa min b'a yɛrɛ ma i b'i yɛrɛ kalama gɛlɛya mana kɛ cogo problème mana na kunkolo la cogo o tuma e k'i yɛrɛ fa e ma nin don i yɛrɛ la i b'i yɛrɛ fa k'a da mun kama ɲininkali gɛlɛn y'o ye dɛ cɛman kɛra grand ke min kɔni funankɛni ye a ma sa nɔgɔni fɛ dɛ min kɔni a sɛbɛkɔrɔ joginna fo ka basi bɔn kosɛbɛ u y'a ta ni ka taa n'a ye labitan i b'a ye k'a fɔ ka furakɛliw kɛ a la sɛbɛnnikɛla ko min ye kunu araba sanga kɔni cira k'a fɔ ko funankɛni min y'a fili ka bɔ misiri sanfɛ ka na dugu la seliba don yɛrɛ o tuma k'a ye diɲɛ to k'a ma bɔ a la bilen o tuma min y'a ka janajaw ye olu baaraw bolodara o tuma hali bi bɛɛ lajɛlen de bɛ ka ɲininkali kɛ nin ko in nana cogo di o tuma ko bɛ ka sɛgɛsɛgɛ a jaabi tɛ maa si bolo yɛrɛfa su o jiginyɔrɔ tɛ lahara kunnafoni filɛ an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ Sidiso ale ka sɛbɛnni don fulakɛ ye baara kɛ hali ne ka n tɛgɛ don wa minɛn tɛgɛ don mun bɛ yen l'indicateur du renouveau a kumana ko boli ko a banna pep ni maa fa la ba ye a tɔgɔ yɛrɛ daminɛ ni tɔgɔ daminɛ sɛbɛnnikɛla ye a ma ɲumankɛ de ye e ko alijuma la kibaru alijuma jibo ci tɛ nin na adamadenw kantigɛli kɔ hali ko a ka ko banna dɛ pep kunnafoni sɔrɔla cogo min sanbɛ fɔli o de kɛnɛ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la kɔrɔfɔ in an y'a sɔrɔ namu fana a mɛri a ka sanbɛ fɔli de la a ye nin kuma fɔ ko alijuma jibo maafalaba kantigɛlikɛlaba an tɛ kantigɛli la fana dugukolo kan n'a tun bɛ kaso la kaso min yɛrɛ a si kaso ko a sara kaso la kuma bannen o ko kabini janvier waati ko a sara k'a ta janvier la o tɛ ni ka kalo 5 bɔɲɔgɔn bɔ fo kana se an ka nin seliba in ma juma don san 2025 seli mɛri min n'a bi fana Abulayi Kulubali a ka sanbɛ sen de fɛ a ye nin kuma fɔ ko alijuma jibo kantigɛlikɛlaba in n'a tun ma si kaso la kantigɛlikɛla tɛ dɛ m'a fɔ kunkolotigɛlaba a kun bɛ maaw de kunkolo tigɛ kosɛbɛ kunkolotigɛlaba in namu ko a sara ko bannen sa nin y'a bannen pewu alala kamalen namu u ka kuma la nin kun ye delenkan min n'a kun kɛn bɛ ka fanakaw gan u kama na maa joli bɛ yen a ye maa min bɔ n'a ni la alijuma jibo a tun bɛ kaso de la kaso min ni ban waati tɛ a la ayiwa ni kɛra a saya o y'a sɔrɔ k'a to o de la ni maafalaba in i bɛna ye ko a yɛrɛ de taara a yɛrɛ di faamaw ma koyi ko cɔcɔ kalo la san 2021 tiɲɛ yɛrɛ la ko
ko maafa feli fɛn fɛn bɛ ka fɔ kantigɛli o kantigɛli kunkolotigɛ o kunkolotigɛ ko ale don a ma sɔsɔli k'a la dɛ ko kabini o ma se ko sigana tun bɛ a nɔfɛ maa caman kunkolo bɛ ka tigɛ ko bɛɛ bɛ k'a fɔ k'ale don a sumaya kojugu yɛrɛ ko fo faamaw yɛrɛ tun ɲini ka population tun ɲini ka siga faamaw la k'u tɛ k'a ko ta ni ba ye o la sa u tora o de la nin kamalen kantigɛlikɛla ba ye Joyila région na sa i bɛna ye ko waati kɛra u b'a ɲini ka ɲini tɛgɛ tɛ se ka d'a kan a mana n'a y'i kunkolo kɔni tigɛ ka tɛmɛ o y'a talen de su nka faamaw Mali faamaw bɛ baara kɛ u tora u ka dɛmɛ la ka kɛmɛlen ka ntarabaso kabini cɔcɔkalo san 2021 waati ayiwa ko an ka force de l'ordre de sécurité maaw olu ka baara kɛlen y'o ye u k'a minɛ ka taa n'a ye kiiribulon kɔnɔ kiiribulon jaabi jamaba de tun bɛ ka kiiri in k'a jaabi kɔnɔ a ko k'a yanga de sɔrɔ ya kuma b'a la bɛɛ b'a la nin kiiri bɛna kɛ cogo di nin kiiri bɛna kɛ cogo di kiirikɛlaw fana ma fila kɛ koyi u y'a kiiri yɔrɔ min na dɔrɔn k'a si kaso ko k'a bila ye Fanakaw kɔni fɛ yen maa bɛ se k'a fɔ ko Fanafaw ko lafiya k'a b'u fɛ yen ko u bɛ mun kun bɛ kɛ la yɔrɔ min na komi sisan nka k'u tilala ka ɲɔgɔn ɲininka ko mun kama Monsieur le maire bɛ nin kalama k'a ye nin waati bɛɛ bila kalo 5 kamalen sara a ma fɛn fɔ maa ye ko ɲininkali gɛlɛn b'olu fana fɛ yen dɛ sɛbɛnfura in Jabatɛ a ka sɛbɛn de don ka bɔ l'indicateur de renouveau o kɔnɔna la grand que kosɛbɛ an bɛ fasili sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo o tuma min ye u b'u seko n'u damayira la sabu olu de bɛ kunnafoni sɔgɔbɛ ni k'a di an ma anw fana b'a lamaga ni k'a di lamɛnnikɛlaw ma jamana kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don grand que ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ dɔn e ko tile bɛ gana de sɛnɛkɛla o k'a ka sɛnɛ kɛ min ka balo mɔ an ka dun k'an fa o tuma jango kɔngɔ kana minɛ min ye arajo baarakɛla o k'a ka arajo baara k'a kɛcogo la maaw sigilen bɛ ka misigi duman lamɛn maaw sigilen bɛ ka kunnafoni duman lamɛn maaw sigilen bɛ ka hakilina ni jɛmukan dumanw lamɛn olu ka se k'o sɔrɔ o nɔgɔni fɛ o tuma min ye bɛɛ ye bɛɛ k'i ka baara k'a kɛcogo la mais technicien fana mana kɛ jatala ye o bɛɛ ye arajo baara ye o an y'a bɛn nɛgɛma de ko arajo baarakɛla i ka baara ye fɛn o fɛn ye e k'o k'a kɛcogo la i technicien o i animateur o i journaliste o i secrétaire o a bɛɛ de ye arajo baarakɛla a faamuna dɛ grand que o tuma ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ a dɔ bɛ dɔ la tile bɛ ganna o tuma min ye jamana bɛ bɔ a nɔ na o tuma i ka da la k'a fɔ fugariya dɔkɛbaliya bɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana ka ɲɛta o sabati gɛlɛn o tuma baara bɛ jamana minnu kɔnɔ grand que an bɛ ɲɛbɔ diɲɛ jamanaba minnu fɛ ni jamana in ka di ni jamana in ka ɲi i b'a ye k'a fɔ u tɛ daga sunɔgɔ la dɛ n bɛɛ sɛbɛ de la wuli ka jɔ cɛsiri musow ni cɛw o tuma maa si tɛ sigili dɔn maa si tɛ fugariya dɔn nka n'i y'an ka jamana lajɛ tuma dɔ la jigilatigɛ bɛ yen dɛ denmisɛnnin fitinin minnu ye jamana jigi ye olu de kɛn bɛ ka démissionner k'u bolo fila da u sen kan ni k'a kɛ dute min ye dute kɛn bɛ ka sanga sɔrɔ Mali la dɛ sisa fara kan dɛ i da sɛbɛ jiri ma o tuma dute ni sisa ni bɛɛ kɛn bɛ ka sira sɔrɔ Mali kɔnɔ o tuma o bɛ jamana min kɔnɔ o jamana ɲɛta ka gɛlɛn dɛ o tuma denmisɛnw k'a lajɛ u ka faw ka kuma lamɛn u ka baw ka kuma lamɛn u ka kɔrɔw ka kuma lamɛn u ka bɛɛ lajɛlen ka kuma lamɛn u ka kɛ dusukolo taba ye u ka kɛ dɔkɛla ye grand que n'i ye dɔ kɛ a tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ a bɛ k'e de ye karisa muso furu n'i ye muso furu maa fila ta tɛ dɛ ayi i kelen ta don karisa baara kɛ n'i ye wari min sɔrɔ i ni maa jɛ tɛ i kelen ta don ala k'an kɛ bilasiralikɛla ye ala k'an kɛ hakilina ɲuman ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko fɛn b'an bali o jate dɔn grand que kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ bi alamisa nin bɛ fu sɔrɔ dana bi juin kalo 12 o tuma min kɔni waleɲuman foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nka futigiya fɛn b'an bali jate dɔn o tuma min ɲamɛ de ye k'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn kabini sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 ni maa min bɛ sɔgɔmada la kabini 5 heures du matin o b'a yira k'a fɔ e sigilen bɛ nɛgɛ kunna o tuma i bɛ bɔ denba la kabini 4 heures du matin arajo baara ka gɛlɛn dɛ dɔ bɛ wuli k'a ɲɛ ko dɔrɔn ni 7 heures ye ka tɛmɛ ni baaraw ye dɔ b'a ɲɛ ko 6 heures pile arajo dayɛlɛ o b'a sɔrɔ dɔ wulila kabini 4 heures kabini 5 heures o tuma baara in ka gɛlɛn nka ko ko n'i b'a kɛ i b'a nafa n'a tɔnɔ sɔrɔ o tuma ni sɛbɛ kɔnɔna ye grand que yarabi ala ka na nimisa o tuma Amedi ale de tun ye cɛ kelen bolo caman ye maa kelen pari bolo 2 a sen kelen bɛ tɛgɛ la
a sen kelen bɛɛ faribolo fila kɛlen ɲɔgɔn kan o cɛ ka di dɛ radio jɛgɛfɔ officiel YouTube a kelenya bɛɛ lajɛlen lamaga bi kojugu o bɛ baara kanu ko fɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn inchallah e ni ne an bɛ k'an bɛɛ da bi kun ni Ala sɔnna ni Ala ni kira sɔnna ma alamisa nata n'o bɛ bɛn ni juin kalo tile 19 ma an b'a fɔ sa a k'an bɛn wa salam